tunga lafiya ka san 2024 programme e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15/20 ibe se ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier ale be ke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o kuma la san ba flani muwa anan to sebon ulu damnena villa simple ale million muwa ani wore aton wari ero war keme duru ani bishegi etage duplexi ale million binani ani flay aton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka ito sebe awle anga nega juru strala e ma mi fana be no ko appartement kadi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million muwa ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani muwa fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru stra ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lagini femi malende munu sigleme jamana ko ka ubeka seka so kelengelen soro ba maliba ali konnala Siraglan barado koni sigla sinka mimina ke sawe ka bamako aleni kati koni la soroli koni noya ka ukala nyona bara mimina ke sansa ba konnala kasangani anga jamana Niger jamana aleni Burkina jamana ni oyi AES Alliance des États du Sahel olu boli CEDEAO la o koni sefe jamana ni kire na bela jerlen koni mboraka ika deme koni ira anga jamana nyama oyoro ka ira ka foku sonani ngani ya italima brigade mobile d'intervention ni oyi bemi ni wakati na olu koni ye u ticket da ika don kafo nyana minima feni oyi drogue do abe fomi mako krish o koni kilo bi konoton ani sabana akunkan fene konika amun sogolondo anani wakati na mali kono mali ko ka mali kuna funi bololo sirofe o bela jali nyatuma o bisimila anga bi kuna funi ya keneka kuna funi damnela inafanya fanya na bakuruba kuna funi na togo ya mina sirabada koni mina gla mimi na kesabi ka duguba fla koni kala nyakona ni oyeba makoni kati sirami koni mina teme kuluba ani samefe baro koni yirale ko ayirala ka fokoni bara en kasabi koni mina tijo fose fa wari miliari bi kono to ani durla bara mini abena ke sasa ba konnala anga jamana nyama koni ka molame okuka nga dukumana be kati dugutu fo kati mokoba fo ani kati population ani amarabagaw no mairie ni préfet ni ko fulubla ka jamana kanu anu ka wili gajo transition o temene ko comme ya ibraka fo sisa ambe wala mun kono ka sira boyan ka bo musée kana teme kuluba fe kana kati ani ngatla ka bo kuluba fe kata ponje ani ngatla ka bo jemes dala kana fo kati hayra sira nunga dogon sirao jama be cha amutaji be ke ni ray ni kuluba sirata ni demsonu tra parkila ani jola iba sira bulga gelen accident nga kateli ani sécurité sira de kan aka gelen doni amga baram gebi no bara no bulo dara ministre des transports fait o be kesabu sabu mbato anga tamasira dum ka taka sigiben no ya anu bato jamana dum kishi katanga siraba kasarama comme ayre ajete ni sira bara be ka togo to amna ni dugun ni gelado jamana dum fanfe oro kum ko namba ni katika be fa ni bango kaw ka ande mani barana mbato mbarabe kunche ko nyumana o ko nan to be fuli bla ministry marne anaga janyo munu wuli ga jogani ni bara ko mona katla fuli bla gouvernement be kasangani anga jamana nyema okelen ko feka hakuna funia da jamana din kelegen na bela jaralen kuluka ko anga jamana ba maliba ale koninte CEDEAO la tukudi kasangani o kuna funia en koni dile anga jamana fanta ani nani bela jaralen fe jamana din kelegen na bela jaralen koni wila ki to kerengere la shifina ko ka ayira ka foko olu koni be sonwa ube anga jamana famo koni deme ukani ngani nyatalina wa ubu deme wala sa la yin fefe bi ubela jaralen misika wali ya chugo ya mina
wagati kelen na an bɛ taa Megetan dugu kɔnɔna la. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ Megetan cɛ ani muso bɛɛ lajɛlen wulila ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛn min ka dɔn k'a fɔ Megetan Maison du Peuple la ka a yira k'a fɔ ko olu kɔni bɛ sɔn wa u bɛ AES jamana ɲɛma kɔni dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen la u ka nin ŋaniya tali na walasa an bɛ se k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ cogo min na. Fanga sinamatɔ min bɛ ni a bɛ fɔ o ma ko RDA ni o ye parti politique RDA Mali ye olu kɔni ye jɔnjɔndi kɛ waleɲuman jɔnjɔndi kɔni kɛ i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana jalatigi ani a jalabatigiw kɔrɔma minnu kɔni ye fanga kɛ san 1960 ka taa bila san 1968 olu kɔnɔna la ka d'a kan u ye a yira k'a fɔ ko olu jɔyɔrɔba kɔni yira an ka jamana bi ba Maliba o ko la. Coordination des associations et ONG féminines ni a bɛ fɔ o ma ko CAFO o présidente nationale ni o ye Madame Sangare Nana Coulibaly ye ka sanga ni bana kuntagalan suru dɔ kɔni ye arabado Madame Sangare Nana Coulibaly ale kɔni an daba ma ka wele jaabi an b'a fɔ Ala ka badabada dali nɔgɔya Madame Sangare Nana Coulibaly ye. Foire artisanale et agricole ni o ye ɲɛnajɛ ni ko min ko festival sur le Niger min kɔni bɛ kɛ Segu san o san o tako mugana baaraw kɔni dayɛlɛla o de kama ɲinata kɔni na fɛn min ka dɔn k'a fɔ Segu ni dɔnko tigilamɔgɔ 440 bɛna ye kɛnɛ kan minnu na o bɛ tali kɛ bololabaarakɛlaw la sɛnɛkɛlaw la ani kɛnyɛrɛ ye cakɛda tigilamaw la minnu kɔni bɛna bɔ jamana 30 kɔni bɔyanko la. Violence faite aux femmes et aux filles n'an ko min ma ko VFF ni o kɔni tɛ dɔwɛrɛ bingani wale min bɛ ta ka ɲɛsin an balima musolakaw ani denmisɛnnin naka musolakaw olu kɔni ma o de ye senfɛ n'i ye a taga lajɛ an ka kiiritigɛbulon kɔnɔna la o kɔni de ye ka ye min kɔni ka ca kosɛbɛ wa n'i ye olu taga lajɛ fɔ ka 60 bɔyanko o bɛ taa i jɔ bingani wale minnu bɛ ta ka ɲɛsin musow kɔni ma ani min kɔni bɛ taa fɛn min ka dɔn k'a fɔ maakɔrɔba minnu bɛ cɛlamɔgɔw la ni denmisɛnnin fitininw kɔni ka d'u ye minnu kɔni si ma san 18 bɔyanko ko sɔrɔ fo ka taga se jogini dɔw kɔni ma bugɔli olu senfɛ. te min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nana don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka deuxième wuli ko n ka deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen f'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye e mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Congo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91 Tezuleka tew ka lagari Tezuleka tew ka mandi o kuma sansa i ka galonbɔne da ka sanga ni Mali Burkina Faso ani Niger n'an b'a fɔ olu ma ko les États du Sahel ni o ye AES jamanaw olu kɔni ka sanga ni olu ka bɔli ye CEDEAO la i n'a fɔ a fɔra togoya min na o de ye senfɛ segukaw kɔni wulila ka jɔ kosɛbɛ walasa ka se k'u ka dɛmɛ kɔni yira an ka jamana ɲɛmaw la. Fondation Santé Environnement ni o kɔni ye jɛkulu ye minnu ka baara kɔni bɛnnen don marabolo ani yɔrɔ kɔni sanuyali ma olu de kɔni ka lajɛ dɔ kɔni kɛra min kɛnɛ kan an ka gouvernement maa saba ni o ye ministre saba bɛɛ o tun bɛ kɛnɛ kan olu kɔni ye baara dɔw kɔni kolobukari min kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye ka se ka fɛn b'i ka dɔn k'a fɔ fɛɛrɛ kɛ walasa ka se ka mana chasse ni o ye mana finman ni o ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ olu kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la faaba kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin baara in kɔni kɔkɔrɔma dolen don Agence espagnole pour la coopération internationale au développement o de kɔni fɛ lajɛ in kɔni senfɛ u ye bolofɛn mara fɛn dɔ kɔni di min bɛ se ka kɛ i n'a fɔ papier nka ani mana tɛ kelen ye ni o bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ kɔni bɔ mana finmani kɔni carili la cogoya min na ani ka maaw kɔni dɛmɛ u bolofɛnw mara yɔrɔ ko la min t'i mana finmani fana ye. Tarata
ka do janvier kalo tile 30 san ba fila ani mugan ani nani an ka jamana fintigilakaw kɔni tasi bila laban kɔni kɛ i ka dɔn général de brigade Ahmed Sekou Ɲanbele de la 312e degré CTA o kɔni ye min kɔni kɛla place d'armes de la 34e régiment du génie militaire kɔnɔna an b'a fɔ ala ka badabada dali kɔni nɔgɔya général de brigade Sekou Ahmed Ɲanbele kɔni ani ce a ka faso baara la. Kunnafoniyaw ye a yira k'a fɔ ko an ka jamana minisiri ɲɛmakɔrɔ ni o kɔni ye Usman Isufi Mayiga ye ko ni waati in na jɛkulu min kɔni sigilen don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ cɛbɛn kuma fɔli o kulu ɲɛmɔgɔya o kɔnɔna kulu min kɔnɔna la i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana maaba caman bɛ a kɔnɔna la minisiri kɔrɔ caman bɛ a kɔnɔna la. Kunungo février kalo tile fɔlɔ i ka dɔn k'a fɔ an ka jamana minisiriw kɔni jɛkuluba dɔ kɔni wulila ka u kunda kidɛ ka minnu kɔni ɲɛminɛlen kun don colonel Abdoulaye Mayiga kɔni fɛ u kɔni lajɛ in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ka taa bɔ kidalikaw la ani k'a dɔn dekun minnu kɔni bɛ nin dugu in kɔni sigibagaw kan ni wagati in na. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna bakuruba kunnafoni na cogoya min na brigade mobile d'intervention ni o ye BEMI ye olu kɔni ye u bolo kɔni da i ka dɔn k'a fɔ ɲɛnaminimafɛn dɔ kɔni kan n'an ko min ma ko drogue kirisi ni o kilo 93 ni a kunkanfɛn bonyanko de kan min yɛrɛ ni a y'a ye i b'a fɔ ko birikɛti de kɔni don a kelen bɛ taa i jɔ fɔ garamu 712 bonyanko de la a yɛrɛ k'a fɔ ko ni nin bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan a bɛ wari bɛ taa i jɔ fɔ sefa wari miliyɔn 360 de ye bonyanko la. An ka bi kunnafoniyaw bɛ taa kuncɛ tunandolaci bina ko kan Coupe d'Afrique des Nations ni o ye CAN 2023 ni wagati na n'ale bɛ ka taa Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen nɔ an ka jamana kɔni qualifiera ka taa quart de finale la sini sibiri ni Ala ma basi kɛ an ka Samata Sɛgɛw ni Côte d'Ivoire jamana olu bɛ na ɲɔgɔn sɔrɔ o de kɔni senfɛ capitaine ni ole ale ye Amari Traoré ani a tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen y'a yira k'a fɔ ko o tigɛlen b'a kan ko ɲinan kɔni sebagaya ye u ta ye an b'a fɔ Ala ka sebagaya di an ka Samata Sɛgɛw ma. Ni ne bɛ dansiri kɛ aw ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ci a ka lamɛnli ko ɲuman na ni aw bɛ fɛ a ka jagofɛnw ka lakodɔn a ka cakɛdaw ka lakodɔn a b'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ a ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw laban na a bɛ weleli kɛ nɛgɛjuru sira la ni o ye 94 42 23 82 94 42 23 82 o yɔrɔ la an bɛ foli di Musa Jara ma fɔ Sénégal a bɛ an suit a bɛ wagati jan bɔ an kanubagaba don an b'a fɔ ani ce ni wagati in na ayiwa ni ne bɛ dansiri aw ka bi kunnafoniyaw la aw kan bɛ tɛnɛ ni Ala ma basi k'aw na Ala ka sebaga di an ka Samata Sɛgɛw ma sini sinandolaci la.